à mes partenariats dans la faculté de médecine dans le cadre d'un programme universitaire Moumena corps médical demain au bara là pour renforcer pour que au casse ka bara kekanye centré au niveau là bara important badelo parce que abina prestataire ou demain afin de pouvoir éviter les décès maternels, infantiles et néonatals au sein des centres de santé. En termes d'appui, je dirais que ça serait vraiment abena ou demain pour assurer que la population demain a soin de qualité soro pour que la qualité soit améliorée et que banabarato ou fene soit traité de façon n'était pas collaboration follow avec la faculté. On a eu pas mal en termes d'appui dans les programmes de santé et Barake santé domaine qu'on en a pendant des années et ni opportunité afin de pouvoir aussi venir renforcer ce partenariat que nous avons toujours eu avec le Mali dans le domaine de la santé. On y tient Baradji et vivement aussi pour de bons résultats et un bon programme. Bon, avec Talike, on a Somaïna, on a cours diplôme universitaire Mekela pour le continuum de soins. Il y a un Nanaï avec un Akemala. Ani faculté ani somago ani faculté jelendo ka ambe ujukromatinti kuruina anando konya hukman konnana bon nema tom don flo parce que ma nyen chien folé kana réunion ntunda pumina atun kenyana ambina dépouillement ndeke kana mais nyaay ka fuko courir damnana parce que sungalo koso ya a graba ka cour damna mais comme ma terme de référence soro ngoni bado baramindo abe bolla min kama oye min bi ska to muso kele biska doya en fait chouamina ani bien ça donc en bado akira chuchu abe oludo de kan c'est un professeur ou avec hémorragie de la prise en charge la postpartum bon ina ayira nanya ka fo an yere fi on a serre là afora ko ina ye hémorragie du postpartum quel est sandi amina fembeke pour que hémorragie postpartum no de muso kele première cause malila on fait 600 an ka jetewla amina ni shodema anye shili ya jumai ka mola dunia abena chuamina ulakala abe frake chuamina nima fli septembre la andunde la kana andunde la ka modo bla expert do labo français akana akalanke an kuna an ka mo kuna mais aya ta nyira mina tauta anye nyina bla o hukumu konana amsar la banque chuamina ka warangata mali konana ka docteur chaman kalala ferebla mimbato o nyangata miska bon fay bon on le kam mene bulu kala si sida mo ma folo parce que bara bi damna kam ni sokonad la ambe minyi ni jama fe o kana toni muso la sirtoy futunga gruba kasro o be sokono o kana docteur sula jona ni muso yi o banga bara no yambulo kosobe docteur sula aflana no sera docteur sula docteur fanaka utopotopo ka jansiki ka alaje ka muso laje kosobe pour que ka jansiki kren ka donjona nu ya donc a foko a ni mbeta ni sera ni fait jiri bon sera de fait
u k'u jija k'a lase yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ se ka ta kosɛbɛ joona parce que an ka système de santé kɛlen don cogoya dɔ la a tɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ a bɛ se ka taa CSRF la mais a tɛ se ka taa CSCOM na CSCOM mɔgɔw k'u jija u k'a lase CSRF ma joona CSRF min fana n'i y'a dɔn k'a fɔ ko basi t'i bolo walima fɛɛrɛ t'i bolo min bɛ se ka i dɛmɛ kosɛbɛ olu fana k'a lase hôpital la joona joona min bɛ se ka to an bɛ se ka bana in kɛlɛ kosɛbɛ bon n ka kumakan laban ye min ye vraiment mɔgɔw ka u janto an bɛ kan ka kuma min fɔla tan nɔ kuma nafama don ni mɔgɔ y'a kɛ i ka kungo ye o b'an dɛmɛ vraiment muso kɛlɛ hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ an ka miirilata ye min ye ka muso kɛlɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ani densaya. Bon, an ka présence an nana dɔnni ɲini na dɔnni mun sigilen don muso kɔnɔma ka ko bɛɛ kan donc o kalan an nan'o de la a kalan in bɛ tali kɛ san 1 kɔnɔna la muso urgence fɛn fɛn ye kɔnɔmaya ye a n'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ k'a se jiginni ma k'a se opération ma an nan'o dɔnni de ɲini c'est vrai k'a dɔnniw banna mais toujours ko kuraw de bɛ kɛ ko kuraw de bɛ don baara kɔnɔ donc an nana o de ɲini pour que ka o dɔnni sɔrɔ n'o dɔnni sɔrɔla ka to o appliquer population kan an bɛ an bi sɔgɔmada in na o kalan de la hakililajigi nafa bɛ kɛ mun ye mɔgɔ adamaden n'i bɛ baara o baara la baara bɛ évoluer ni baara évoluera i fana b'i bɛn a ma n'i y'i bɛn a ma ka dɔnni kuraw sɔrɔ baara tacogo ɲuman na o b'i permettre i ka hɛrɛ sama k'a lase banabagatɔw ma ani population ma donc o nafa y'o ye o nafa dɔ fana ye mun ye adamaden i bɛ baara o baara la surtout n'i bɛ baara kɛ buna adamaden kan i bɛ jateminɛ kɛ fili bɛ se ka don kow kɔnɔ fili mana don kow kɔnɔ olu bɛ réparer cogo di o bɛ réparer i ka dɔnni ɲini toujours k'i bila a bɛ fɔ mun ma mise à jour k'i bila o la pour que ka dɔnni ɲumanw sɔrɔ ka baara kɛcogo tagacogo kɛ ka ɲa a bɛ o nafa de bɛ nin kow kɔnɔ a taabolo ka ɲi parce que a taabolo bɛ cogo di minnu bɛ dɔnni di an ma karamɔgɔ joonenbaw don u bɛ ka an kalan bɛɛ nana bɛɛ bɛ salle kɔnɔ bɛɛ motivelen don cadre d'apprentissage fana an bɛ baara kɛ yɔrɔ min o cadre fana ka ɲi donc vraiment nafaba b'o la ani karamɔgɔ joonenbaw. Welewelekan bɛ ka lase population ma ani dɔgɔtɔrɔw o ye de nin ko in na adamaden don o don ko tulo bɛ taa kalanso kura la adamaden i ye baara dɔn cogo o cogo i ye baara kɛ cogo o cogo a bɛ se mun ka ɲi ka to k'i inscrit nin DI ninnu na pour que k'i niveau yɛlɛ pour que population bɛ se ka nafa sɔrɔ a nafa bɛ e yɛrɛ kan mais population surtout banabagatɔw b'a nafa sɔrɔ donc welewelekan bɛ yen dɔgɔtɔrɔ i kɛra dɔgɔtɔrɔba i kɛra dɔgɔtɔrɔdenni ye bɛɛ ka bɔ yɛrɛ bonya kɔnɔ i kana nin dɔnni ɲini pour que jamana bɛ se ka taa ɲɛ pour que mortalité maternelle a bɛ fɔ mun ma muso kɛlɛ an bɛ se k'o kɛlɛ cogo min muso saya kɛlɛ tintɔw fɛ k'a kɛlɛ k'a ban donc o welewelekan de bɛ ne bolo k'a fɔ o ye nin dɔnni a ka carin toujours mɔgɔw ka na u kana nin formation kɛ surtout minnu bɛ baara kɛ maternité kɔnɔ mɔgɔ tɛ bonya kalan ma an bɛɛ ka na an ka kalan kɛ ka dɔnni ɲini pour que a nafa bɛ se an ka sigida lakaw ma cogo min n'o ye population ye. Bon, effectivement an ye nin formation in daminɛ a san 4 filɛ nin ye donc formation sugu min don ka an ka dɔgɔtɔrɔw former pour que baara fɛn fɛn bɛ kɛ muso ka jiginni waati ninnu na o jiginni cogo ka ɲa kosɛbɛ muso ka hɛrɛ sɔrɔ a den fana ka kɛnɛya donc musow ka jiginni na an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya dɔw b'a la donc n'an ye an ka dɔgɔtɔrɔ former ka ɲa u ka se k'o gɛlɛya ninnu wuli u ko o baara ninnu dɔn donc an bɔ o baara de la laɲini de ye muso fɛn fɛn bɛ na an ka jiginnisow la u ka jigin ka ɲa kɛnɛma ka bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ na u n'u den kɛnɛma ka bɔ ka taa so laɲini y'o de ye donc u tɛ se ka kɛ fo adamaden minnu bɛ yen nɔ
c'est vrai dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la an mago bɛ matériel la ani matériel bɛ yen ni adamaden yɛrɛ fana tɛ se ka baara dɔw kɛ nafaba t'o la donc kosɔn an bɛ nin information in kɛ san o san a yɛlɛma ka bon kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ muso n'u bɛ taa jiginniyɔrɔ la a bɛ fɔ k'u bɛ taa kɛlɛ la o kɔrɔ ye ko wɛrɛ parce que ni u bɛ taa jigin a ka ca ala fɛ mɔgɔ caman bɛ to muso kɛlɛ la musow bɛ sa u denw bɛ sa donc ni ala y'a kɛ an ka dɔgɔtɔrɔ fɔbɛra kosɛbɛ a ka ca ala fɛ musow mana na jiginniyɔrɔ la saya tɛ bɔ a la non seulement muso yɛrɛ tɛ sa mais a n'a den kɛnɛma bɛ taa so donc o y'a nafaba ye an ka denmisɛnninw fana bɛna se baara caman na o b'a to dɔgɔtɔrɔso dɔ tɛ banabaatɔ bila ka taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la ni i bɛ dɔgɔtɔrɔso min na ka ban denmisɛnninw bɛ se a baara la olu b'a baara kɛ temps tɛ perdu muso tɛ sɛgɛn et donc o bɛ dɔgɔtɔrɔso désengorger o b'a to bɛɛ bɛ se ka baara caman kɛ bon parce que ni i bɛ fɛ ka baara kɛ aw bɛ classification de kɛ i b'a ye k'a fɔ classification na muso saya la basi bɛ bɔn minnu na olu de ka ca kosɛbɛ donc ɲinan an bɛ fɛ ka recherche kɛ muso basi bɛ bɔn muso minnu kan munna basi bɛ bɔn wa ni basi bɔnna fana baara minnu bɛ se ka kɛ pour que k'a lajɔ joona donc o kosɔn ɲinan an bɛ fɛ k'o baaraw kɛ bon an bɛ aw presse mɔgɔw yɛrɛ fo parce que an ka baara tɛ se ka kɛ kosɛbɛ ni aw m'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que n'i y'a mɛn k'i bɛ mɔgɔ furakɛ il faut que a tigi kana dɔgɔtɔrɔso la donc n'a ye nin message ninnu nata dugu kɔnɔ mɔgɔw k'a mɛn musow k'a mɛn cɛw k'a mɛn k'a dɔn k'a fɔ jiginniyɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔso de ye u kana jigin so u kana dɔgɔtɔrɔso la donc n'u nana ni ala ye gɛlɛya minnu k'a la a ka ca ala fɛ an bɛ se a baaraw la an b'a baaraw kɛ ka ɲa donc voilà an bɛ foli ladi presse ma an bɛ foli ladi bɛɛ ma an bɛ ka kalan dɔ kɛ sɔgɔmada in na kalan in nafa ka bon kosɛbɛ kalan in tɛ dɔwɛrɛ ye ka dɔgɔtɔrɔ dege se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ minnu tilara sisan ani minnu fana tilara a mɛnna n'u bɛ baara la n'u bɛ fɔ o ma ko spécialiste kalan de don min b'a to n'an b'a fɔ a ma ko pérécharge c'est-à-dire ni muso jiginni waati ninnu ka kɔn jiginni ye ani jiginni kɔfɛ pour que kɔlɔlɔ minnu b'o la kalan de don pour que ka caman bɔ kɔlɔlɔ la parce que muso caman bɛ to an b'a fɔ min ma ko muso kɛlɛ jiginni senfɛ kɔlɔlɔ caman bɛ se ka muso sɔrɔ muso bɛ se ka fatu den bɛ se ka fatu donc kalan in kun ye pour que muso kana fatu jiginni senfɛ muso kana to muso kɛlɛ la ani muso tora la a ka dɔgɔya kosɛbɛ den fana nalen diɲɛ na a tigi den kana na ni kɔlɔlɔ ye den kana fatu ka dɔ bɔ den fitinin saya la donc kalan in laɲiniba y'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔgɔmada in na parce que dɔgɔtɔrɔya kalan tɛ taa fɛn dama dɔ kɔ n'o ye ka mɔgɔ farikolo dɔn n'an b'a fɔ ma anatomie donc sɔgɔmada in na kalan bɛ anatomie de kan donc anatomie fɛn fɛn bɛ yen ni bana kɔlɔlɔ bɛ se ka s'an ma jiginni senfɛ ka kɔn jiginni ye ou bien jiginni kɔfɛ immédiatement an y'o kalan de k'u sɔgɔmada in na n'o ye wolonugu o kalanni jolisira minnu b'a yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ bu minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko muscle nerf minnu bɛ yen k'olu kalan k'o dɔn muscle minnu bɛ yen k'olu kalan k'o dɔn i kan k'i janto fɛn min na i kan ka fɛn min kɛ i man ka fɛn minnu kɛ parce que pour que i ka mɔgɔ opérer ou bien i ka se ka bana furakɛ f'i ka bana yɛrɛ dɔn donc sɔgɔmada in na baara kunfɔlɔ y'o kan ka anatomie yɛrɛ dɔn fɔlɔ donc an ye anatomie kɔnɔbara yɛrɛ anatomie kɛ ani den wolonugu ani den minnu yɔrɔ minnu bɛ muso la ni a bɛ fan da n'an b'a fɔ o ma ovaire ani musoya yɛrɛ i bɛ hakɛ to ani jiginni bɛ kɛ yɔrɔ min yɛrɛ la musoya yɔrɔ n'a kɛrɛfɛ fɛn ninnu sɔgɔmada in na kalan bɛ ka boli olu de kan welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin u ma n b'u fo ani k'a ɲini u fɛ u ka u jija u k'u timinadiya kalan in na parce que n'olu timinadiya kalan in na a bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka muso minnu bɛ to muso kɛlɛ la caman bɛ se ka bɔ o la ou bien u bɛ ban yɛrɛ pepewu o y'an ka laɲini ye a bɛ se ka to fana den caman bɛ yen u ni kɔlɔlɔ bɛ na jiginni senfɛ ou bien u bɛ fatu jigilen immédiatement pour que caman ka se ka bɔ o la donc n b'a ɲini u fɛ k'u jija kalan in na u ka a suit ka ɲɛ pour que u ka faamuyali caman sɔrɔ u ka ɲininkaliw kɛ n'u ma se ka min faamuya ka kumakan ye laban ye min ye k'aw yɛrɛ fo ka université USTTB fo ani faculté de médecine mɔgɔ fo
ani ka professeur fo fɛn nalen no ni kalan in kama pour que ka mɔgɔ kalan ka fɔ lasiw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ ka dɔgɔtɔrɔ jolenw dɔgɔtɔrɔ de don u bɛ musow furakɛ voilà an bɛ k'u kalan musow furakɛli de la musow furakɛli opereli min bɛ se ka kɛ kɔnɔmaya wagati jiginni senfɛ ani jiginni kɔfɛ surtout ka an sinsin kosɛbɛ muso kɛlɛ a caman ye basi bɔn ye musow kan k'u kalan waleyaw la opereli suguyaw la ni muso mun jiginna ni basi cayara kojugu u bɛ se ka waleya mun kɛ walasa basi in ka jɔ joona walasa muso in kana tanya k'a den to. Nin kalan in b'a to u bɛ muso fari dɔn jiginni wagati kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka na n'a kɔlɔlɔ kɛra fana u kan ka furakɛ cogoya minnu na teliya la ani n'a kɛra teliya fana la a ka ɲɛ basi ka jɔ joona u ka se ka musow lakana a bɛ se ka kɛ fana jiginni senfɛ wo bɛ se ka bila sugunɛ bɔyɔrɔ la an b'u kalan fɛn caman na walasa o fɛn ninnu fana kana se ka kɛ a bɛ tali kɛ min kan fɔlɔ an ka dɔgɔtɔrɔko la an b'a fɔ fɛn dɔ ma anatomi de farikolo ni minɛn in bɛ nin yɔrɔ in na ni jelisira in bɛ nin yɔrɔ in na walasa u ka se k'o dɔn k'o tɛmɛsiraw dɔn n'u bɛ baaraw kɛ u kana filiw kana don a la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ni furakɛli fana bɛ kɛ yɔrɔ mun mɔgɔninfin kɛlen bɛ cogoya min na baara mun kan ka kɛ yɔrɔ mun na walasa jeli ka jɔ an b'u kalan o fana la bi ta in kɔni tile 2 in na ta dilanbɔlen mɛ adamaden farisogo kɛcogo an b'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔ kan na anatomi bɛ segin a kan ni minɛn in bɛ nin yɔrɔ in na i kan ka nin kɛ i man ka nin kɛ an b'u kalan caman de la walasa ni mun kɛra u ka dɔgɔtɔrɔya la don min na n'u ye muso dɔ sɔrɔ basi bɔlen don a kan kosɛbɛ u kan ka opereli suguya minnu kɛ walasa ka basi in jɔ walasa muso in kana tanya k'a den to a bɛ se ka na ni ɲɛda kuraba de ye basa mɔgɔ i bɛ fɛn o fɛn kɛ surtout an ka dɔgɔtɔrɔkalan na don o don i bɛ kalan hali anw yɛrɛ minnu b'u kalan don o don an yɛrɛ bɛ kalan an bɛ livre kalan an bɛ kalan kɛ don o don donc n'u u b'a kɛ don o don mais n'an ye kalan kuraw k'u kun u ma deli ka dɔgɔtɔrɔ jolenw don mais n'an ye kalan kuraw k'u kun parce que don o don dɔgɔtɔrɔya la i b'a sɔrɔ waleya kuraw bɛ na technique kuraw bɛ na technologie bɛ développer donc an mana fɛn kura minnu ye n'an y'a kalan n'an m'a ɲɛdɔn an b'u kalan la a bɛ se ka yɛlɛmaliba de la na u yɛrɛ b'a dɔn n'u y'a kalan ninnu kɛ an mana tila dɔgɔkun 3 ni Ala sɔnna a bɛ caman falen u ka kɛwaleyaw la ni Ala sɔnna u bɛ mun kɛ kɔrɔlen a bɛ dɔ fara u kan ni Ala sɔnna u bɛ ni caman kisi welewelekan min bɛ ne bolo ni Ala sɔnna an b'a fɔ nin ye an san 4nan de an bɛ dɔgɔtɔrɔ jɔlenw la na école de médecine na yan nɔ minnu bɛ baara kɛ ka ban muso kɔnɔmaw b'u bolo u bɛ jiginniw kɛ k'u kalan fɛn kuraw la fɛn minnu b'a to dɔ bɛ bɔ muso kɛlɛ la ani jiginni senfɛ walima césarienne senfɛ kɔlɔlɔ kana na muso sɔrɔ min bɛ se ka tanya walima min bɛ se ka fiɲɛ bila a la min bɛ don a ka hadamadenya la donc san o san dɔgɔtɔrɔw ka n'u inscrit ordre des médecins yɛrɛ b'an nɔfɛ an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko ONASR Office national de la santé de la reproduction n'o ye musow ka kɛnɛyako ni denw ka kɛnɛyako soba ye ministère de la santé école de médecine de bɛ diplôme di donc an ni nin de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni Ala sɔnna ka se ka baara ninnu kɛ donc an bɛ weleweleda min kɛ dɔgɔtɔrɔw san o san u k'u inscrire a la kosɛbɛ walasa an musow an'an denw basi ka n'u sɔrɔ ni Ala sɔnna aw fo Sirifila TV depuis a daminɛra a san 4nan ye nin ye a b'an dɛmɛ ka kunnafoni jɛnsɛn an bɛ se ka na sanfɛ point école de médecine na yan nɔ ka a kɛ ni mɔgɔ minnu inscriren t'a la n'olu dɔrɔn tɛ mɔgɔ tɛ bɔ a kalama mais mɔgɔ wɛrɛw ka se k'a dɔn minnu tɛ dɔgɔtɔrɔ u tɛ dɔgɔtɔrɔya baaraw la k'a fɔ an bɛ nin waleya ninnu kɛ walasa ni Ala sɔnna an ka jamana yɛrɛ ka taa ɲɛ parce que dugu wɛrɛw la i b'a sɔrɔ muso kɛlɛ man ca parce que mɔgɔw ye kalan caman de kɛ organisation dɔrɔn de sinon c'est pas parce que u hakili ka di n'an ta ye n'an yɛrɛ y'an jija ni Ala sɔnna caman bɛ se ka bɔ muso saya ni den saya la an ka jamana ninnu kɔnɔ. D'accord n ye présentation min kɛ a kɛra jolitɛmɛsiraw minnu na pelvis la donc musoya wolonugu ni les ovaires ani sugunɛbara minnu bɛ yen olu jolitɛmɛsiraw donc ne ka présentation kɛra o de kan donc a artère a n'a veine a nafa ye min ye kuma dɔ la ni muso jiginna joli bɔn bɛ caya donc il faut que a ka intervention kɛ joona pour que ka a tigi opérer ka jolitɛmɛsira ninnu k'u gɛrɛ c'est-à-dire k'u siri donc il faut que mɔgɔ minnu nana ka nin dɔ in kɛ n'o ye périsarge ye u ko o technique ninnu dɔn u ka anatomie maîtriser n'o ye ka jolitɛmɛsira minnu bɛ tɛmɛ yen u k'olu dɔn olu ye mun ye ni nin présentation in faamuna a bɛna dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ kosɛbɛ n'u kan ka opération kɛ n'o ye opération min bɛ kɛ jiginni kɔfɛ genre césarienne ou bien n'a tigi jiginna joli bɛ ka bɔn o dɛsɛlen bɛ ka joli lajɔ ni manœuvre ninnu ye donc il faut k'i k'a tigi opérer
maintenant n'i y'a opéré n'i ye nin présentation maîtriser a b'i permet i ka joona ka joli tɛmɛsira minnu bɛ ka joli bɔ i k'olu siri bon pour que saignement ka jɔ voilà bon an bɛ min f'u ɲɛna o de ye tous ceux qui sont praticiens n'u bɛ ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔsow la n'o ye CSCOM ni CCRF la les médecins généralistes ou bien médecins minnu ye an b'a fɔ ko les médecins spécialistes les gynécologues les chirurgiens en tout cas qui sont dans des postes où u bɛ prise en charge kɛ ni musow ka jiginniw ye donc u ka na nin formation kɛ n'o ye DI de chirurgie péripartum ye a b'u dɛmɛ u ka baara la a bɛ population fana dɛmɛ genre a bɛ mɔgɔ caman sauver bon n ka kuma kalima ye min o de ye ka aw fo et puis ka minnu ye nin DI organiser n'o ye faculté de médecine ye n'o ye coordination ye n'o y'u ka partenaires ye ka bɛɛ fo k'a fɔ k'u ka continuer nin fɛ ka jamana fana n'u ye ministère de la santé ye u ka nin initiative ɲɔgɔn ninnu u k'olu appuyer parce que a bɛ na ni yɛlɛmali caman ye dans le domaine de la santé et du bien-être des Maliens. Les pérines n'o ye den bɛ bɔ yɔrɔ min fɛ musoya la ani an bɛ se k'a fɔ muso dogo yɔrɔ ni cɛ dogo yɔrɔ donc bi présentation de tun bɛ o kan ka d'a kan o tɛ se ka jigini ko muso ka dogo yɔrɔ donc o kama fo ka ɲɛdɔn a sigi cogo ɲɔgɔn kunna fɛn minnu olu ka se ka farafansiya pour que jigini kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na a dɔnni nafa ka bon kosɛbɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jigini kɔnɔna na muso bɛ se ka jogin kuma dɔw yɛrɛ la jogini bɛ se ka kɛ a ɲɛsigibaliya ye komi kuma dɔw la docteur yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ ka dɔ fara muso ka jiginyɔrɔ kan donc olu si baara se ka kɛ fɔ jiginyɔrɔ in ɲɛdɔnni kan o kama wajibi a ka se ka kalan mɔgɔw kɔnɔ o ka se k'a faamuya n'a dɔnna fana hali jigini kɔnɔna na an b'a fɔ min ma ka dɔ fara jiginyɔrɔ kan ni a baara kɛli kirinaw bɛ se ka kɛ min bɛ se k'a to dɔ ka bɔ muso ka dimi ni tɔɔrɔ la o wagati kɔnɔna na donc pour que a bɛ se ka lafiya cogoya min na. Ok, k'a daminɛ ne yɛrɛ la i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na ne yɛrɛ ye nin formation in mɔgɔ fɔlɔ jɛkulu fɔlɔ min n'o ye première promotion ye ne b'o mɔgɔw la formation in y'a nafaba lase ne yɛrɛ ma ka d'a kan jiginni kɔfɛla na gɛlɛyamisɛnnin minnu bɛ yen dimiw ni césarienne kɔfɛla ninnu na a y'a nafaba lase ne yɛrɛ ma donc ma jigiya fana mɔgɔ min ko nana ni formation in na n'a y'i sɛbɛ don a ma a bɛ se ka kɛ nafaba ye ale ma ani ka ɲɛsin musow ma den caman fana bɛ se ka kisi ani muso bɛ kisi musoya kɛlɛ caman ma welewelekan min bɛ ne bolo o de ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma fɔlɔ donc ni formation minnu bɛ ka kɛ nin ye u ka se ka kɔkɔrɔma don seko damayira bɛɛ lajɛlen na ani fana docteurw fana k'a dɔn ni formation in bɛ kɛ olu yɛrɛ de kama walasa ka baara nɔgɔya u ma ani fana ka se ka musow fana lakisi kumakan laban o de ka o yɛrɛ fo Serifila depuis ni ko in daminɛna première promo fɔ sisan donc Serifila mɔgɔw vraiment a timinandiyalen bɛ a bɛ na an lamɛn a bɛ kumakan ninnu lase a seyɔrɔ la o folikan bɛ aw ye ani ko in ladɔnbaga yɛrɛ n'o ye an ka professeur ba n'o ye professeur Tegete ye k'a fɔ wale ɲuman in na ka ɲini ala fɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'aw yɛrɛ fana sen bɛ sira kan kalan minnu bɛ ka kɛ fana k'a faamuya ko ni a baara ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Ni ala sɔnna ma nin connaissance ninnu kɔfɛ an bɛna ɲɛnamaba de don an ka baara taabolo la fɛn caman bɛ yen an tun b'olu faamu an sera k'olu faamu ala barika da an bɛna yɛlɛmaba de don an ka baara taabolo la surtout muso kɔnɔmaw ta fanfɛla fɛ ani n ka jiginni kɛra sisan prise en charge min bɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ an ka mɔgɔw fo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka formateurs an ka mentors an b'u fo k'u waleɲuman dɔn tiɲɛ yɛrɛ la welewelekan min bɛ ne bolo sisan mɔgɔ an bɛ weleli kɛ mɔgɔ minnu ma se ka nin formation bénéficier vraiment u ka na u ka formation bénéficier c'est une formation vraiment qui est bénéfique. Kuma laban an bɛ foli kɛ Serifila TV mɔgɔw yɛrɛ aw yɛrɛ ka timinandiya la donc an bɛ foli kɛ an ka formation kɛlaw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛ formateur bɛɛ lajɛlen. B'a ni denw dɛmɛni na ka dɔ b'u ka saya la donc o hukumu de kɔnɔ bi an bɛ yan bi n'i y'a jateminɛ k'a fɔ nin baara bɛ ka sabati université la donc ministère ni université fana bɛ ɲɔgɔn bolo n'i y'a jateminɛ an ka ministère soba yɛrɛ n'o y'an ka ministre ye colonel major Asaba Jalo ale yɛrɛ ka kumakan bɛɛ mun ye vraiment a tɛ fɛ n'i y'a jateminɛ jigili kɔfɛ kalo kelen kɔnɔ de an y'a jateminɛ den saya ni ba saya ka ca donc o tɛ normal ye bi bi in na
par rapport à ce que fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ donc nin na o de y'a to vraiment SOMAPEP mɔgɔw sera an ma n'o ye ani ONASR n'o ye Office national de la santé de la reproduction ye o ye ministère kɔnɔna la olu sera an ma an ka dɛmɛ d'u ma pour que ka se ka n'i y'a jateminɛ dɔgɔtɔrɔ n'an bɔra ne yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye mais depuis 2008 n'i y'a jateminɛ ne ma pratique kɛ an bɛ santé publique la o kɔrɔ ye mun ye dɔgɔtɔrɔ don i kan ka to ka baara segin baara kan i ka baara kɛ kura ye i ka dege kura ye donc y'o de ye nin bolo da ka formation accélérée sugu dɔ kɛ an ka dɔgɔtɔrɔw kunna k'u dege vraiment denw la jigiliko la ba ka problème ni postpartum n'a bɛ fɔ olu ma ni degun minnu bɛ se ka na jigili kɔfɛ degun bɛ se ka denw kɔfɛ donc ni dɔgɔtɔrɔw formera olu la chaque année donc o b'a to vraiment caman bɛ bɔ basaya ni densaya la donc o de y'an ka laɲini ye donc an bɛ o hukumu de kɔnɔ k'u dɛmɛ u ka baara la k'u fo u ka baara la u ka cɛsiri la parce que nin ye fɛn mun ye fɛn fɛn bɛ ni kisi o kan ka dɛmɛ donc nin ye an siɲɛ fɔlɔ ye ka na ni ala sɔnna ma nin tɛ kɛ siɲɛ laban ye donc an ma parce que n y'a fɔ cogo min na ministère yɛrɛ ka politiki dɔ de don ka se ka nin kɛlɛ kɛ donc an b'o hukumu de kɔnɔ yan bi ka na k'aw yɛrɛ fo vraiment aw ka cɛsiri la donc an jɔyɔrɔ bɛ na kɛ mun ye c'est vrai ni yɔrɔ a tɛ taa musaka dɔw kɔ musaka ye fɛn minnu ye n'i ye régionnaux bɛ yen dɔgɔtɔrɔ bɛ bɔ région bɛɛ kɔnɔ ka na donc ka na formation kɛ donc u ka déplacement tali kɛ ka cours san ka formation kɛ diplôme parce que a bɛna laban ni diplôme de donc a bɛ taa ni musaka ye donc an nakun ye mun yɛrɛ o la ka se ka dɛmɛ de don u kan financièrement k'u dɛmɛ financièrement pour que ka se ka nin formation in kuncɛ parce que a kɛra cogo o cogo a tɛ taa musaka dɔw kɔ donc an bɛ yan o de la en tant que partenaire financier non welewelekan min bɛ n bolo dɔrɔn k'a lase vraiment ka u fo hali bi nin cɛsiri na ka u k'u cɛsiri donc n'u nana ni formation min bɛ ka kɛ u kunna gansan tɛ fu tɛ u ka n'a kɛ mun ye a bɛ dɛmɛ parce que a bɛ fɔ nin ma bon renforcement de capacité kana dɔ fara i ka dɔnniya ta kan i ka kɛwale kan i bɛna mun kɛ don o don k'o kɛ donc ka taa donc a ka se ka nafa ɲɛ u ye u mana taa Mali yɔrɔ o yɔrɔ la fan 12 bɛɛ la parce que an ka projet yɛrɛ la nin kɔfɛ fana an bɛ région caman kɔnɔ pour que ka se ka plateau ta rehausser de an bɛ baara dɔ kɛ n'o ye FBR ye financement basé sur les résultats o kɔrɔ ye mun ye vraiment an bɛ fɛ résultat de ka sɔrɔ centre de santé bɛɛ kɔnɔna la formation sanitaire bɛɛ kɔnɔna la donc an bɛ dɛmɛba don a la nin ye projet san fɔlɔ an b'a fɔ san fɔlɔ banna nin ye san filanan de daminɛnen mais kɔrɔlen dɔ kun tɛmɛna o ye résultat yira k'a yira vraiment an kun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ vraiment mortalité ni fɛn na maternelle ni infantile ba ni densaya a dɔgɔyara yɔrɔ la kosɛbɛ donc kɔrɔ ye mun ye a bɛ ka nafa dɔ ɲɛ donc an b'a ɲini vraiment ni minnu formera dɔgɔtɔrɔ minnu formera n'u taara u fana ka se ka mɔgɔ minnu bɛ yen parce que olu ye chance sɔrɔ ka na an b'an jija mɔgɔ caman b'an ka former mais olu fana bɛ se ka kɛ hali formateur ye ka mɔgɔw dege terrain kan an b'o ɲini u fɛ kosɛbɛ pour que vraiment an ka professeur ba minnu bɛ ka nin ko sabati a kana kɛ fu ye parce que n'i y'a ye an bɛ yan bi fana wajibi ye an k'an ka professeur fana fo u ye nin hakilinata mun sɔrɔ nin b'a yira ko vraiment jamana kanu b'u la hali bi sinon caman bɛ yɛrɛ u bɛ se ka tout reposer mais par exemple yɛrɛ ta professeur Tegete yɛrɛ kan ale dɔnnen don kɔ kan ni Mali yɛrɛ ye mais a b'a yira kuma bɛɛ Mali y'a ka dugu de a tɛ se ka kɛ n'i y'a ye dɔnnen don kɔ kan f'i k'i ta de kɛ Mali la donc ale ka laɲini fana y'o de ye muso kana sa tuguni den kana sa Mali la tant que a kɔni a bɛ seko ko la ni bɛ Ala bolo dɛ mais ni dɔgɔtɔrɔw dɛmɛna ka baara la u bɛ se ka ko caman kɛ vraiment n ka kumakan laban de ye n bɛ n ka mɔgɔ professeur bɛɛ fo ka kumakan laban kɛ ka n ka ministre fo n'o ye ministre de la santé et du développement social ye ale ye parce que n'i y'a ye ala an bɛ ka se ka nin dɛmɛ kɛ ale de ye yamaruya d'an ma an ka se ka nin kɛ a b'an kɔ su a b'an kɛ tile parce que ale ko an ka se ka résultat de sɔrɔ donc an b'o siraw de kan donc n bɛ profiter nin kɛnɛ kan vraiment k'ale de fo hali bi a ka cɛsiri la a n'a ye danaya mun ta ka d'anw kan donc baara ka mɔgɔ la merci. Objectif tɛ se ka fɔ ka ban une fois que n sen bila terrain kan n y'a ye fɛn caman kun bɛ yen nɔ pratique la théorie la an y'a kalan depuis ni médecine kalanw daminɛ na terrain kan an y'a ye manjɛ caman kun b'a la donc an ye ni kibaruya mɛn k'a fɔ ko nin bɛ se ka dɔ fara an ka dɔnniyaw kan terrain kan donc an postule la pour que an ka se ka o manjɛ ninnu corriger o ka kɛ hɛrɛ ye an ka banabagatɔ ma yɔrɔ bɛɛ la ni formation ni a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na depuis n'an donnen fɔ ka se a tile sabanan ma compétence ni pédagogie ba an bɛ k'o de y'a kɔnɔ donc faamuyali ko ɲuman caman de bɛ formation na minnu na an bɛ ka vraiment a nafanw n'an b'a dɔn ni an taara terrain kan an bɛ se ka appliquer ka se a dan na donc n bɛ se k'a fɔ formation ni a taabolo ka ɲi kosɛbɛ bon
a nafa tɛ se ka fɔ ka se a dan na nafa minnu bɛ i n'a fɔ ka taa an ka équipe tɔw appuyer a dɔnniya kana na dan mɔgɔ kelen ma surtout que an bɛ yɔrɔ min na ressources humaines ka dɔgɔ dɔɔni a yɔrɔ la donc ni n ye faamuyali minnu sɔrɔ terrain kan n ka se ka nimanaw minnu bɛ yen nɔ baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen ka se ka olu appuyer a baaraw la walasa a nafa ka se population ma. Kumakan laban bɛ n bolo ka ni kuma kun cɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye ni formation ni ka laɲini a ka se ka continuer wa ka caya fana ni ye chirurgie DI en chirurgie péripartum a ka se ka kɛ chirurgie wɛrɛw kan ani domaine wɛrɛw la minnu b'a to an minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ la ni an bolo bɛ a bɛɛ la an bolo ye banabagatɔ sen n'a fɛn bɛɛ ye c'est à dire bana fɛn fɛn bɛ yen nɔ spécialité ko tɛ yɔrɔ minnu na n'anw bɛ kɛ mɔgɔ kelen ni mɔgɔ fila ye a yɔrɔ la an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ bana caman kan walasa an ka banabagatɔw ka lafiya sɔrɔ o sigiyɔrɔ la donc n ka kuma laban bɛ kɛ ka laɲini kɛ ni dɛmɛbagaw bɛ yen u ka se ka nin ko nin appuyer kosɛbɛ walasa ni ɲɔgɔnna caman minnu bɛ burusi kɔnɔ olu ka se ka nin formation nin bénéficier ani ka se ka banabagatɔw nafa o sigiyɔrɔ la. An b'an ka karamɔgɔw fo n'o ye professeurs ye olu minnu ye initiative sɔrɔ ni ka nin formation sigi sen kan an ka kalanyɔrɔba la Pongé. Donc partenaires ka foli ye min ye u bɛ ka fɛn caman nɔgɔya an ma formation hukumu kɔnɔna na donc o bɔlen kɔfɛ formation ni objectif ka ca parce que adamadenya yɛrɛ sinsiya dɔ ye min ye o ye garijɛgɛ ko yɔrɔ fanfɛla pour que dɔ ka fara an kan fo bangew de ka kɛ donc bange hukumu kɔnɔna na k'a daminɛ garijɛgɛ kɔnɔ jiginni kɔnɔ ani jiginni kɔfɛ kɔlɔlɔ caman bɛ se ka musow sɔrɔ o waati la donc jiginni kun tɛ bamuso dɔrɔn ye donc fo den fana ɲuman ka na donc formation ni a nafa dɔ ye min ye ka anticiper olu kɔlɔlɔw kan k'u kunbɛn ani n'a nana ka kɔn ka a kɔlɔlɔ ninnu kɛlɛ pour que problème kana denniba sɔrɔ. Bon, formation bɛ yɛlɛma caman don an ka baara tagabolo la parce que dɔgɔtɔrɔya fɛnw bɛ changer sanga ani waati donc n'i ye kalan kɛ k'a mɛn f'i ka segin ka na ko kura minnu donna a kɔrɔ i ka olu kalan tuguni ka olu baaraw ɲɛdɔn donc olu kalan de b'a permettre banabaatɔ minnu degunnen bɛ se e ma donc e ka se ka olu ka problème ɲɛnabɔ waati kunkurunin kɔnɔ o ni n'an b'a kɛ ni musakaba bɔ ye. Welewelekan min bɛ n bolo welewelekan kunfɔlɔ n b'o ɲɛsin n dɔgɔtɔrɔɲɔgɔnw ma minnu ma courage sɔrɔ ka na a formation na an bɛ laɲini welewelekan kɛ u ka essayer ka u programmer a formation ninnu kama don n'a nataw la hali n'a kɛra san wɛrɛ donc o ye n baaraɲɔgɔnw ye donc welewelekan bɛ n bolo ka ɲɛsin n ka karamɔgɔw ma ani an ka autorités o n'u bɛ se ka dɔ fara formation place kan pour que participants ka se ka caya pour que an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ka muso kɛlɛ kɛlɛ ka bɔ jamana nin kɔnɔ. Kuma laban bɛ n bolo o ye folikan ye donc folikan bɛ ɲɛsin a fɔlɔfɔlɔ o ye n ka karamɔgɔw ye n'o ye professeurs ye parce que olu de ye hakilina nin sɔrɔ ni kana ni baara nin ye donc a filanan ye min ye o ye presse ye parce que aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ko minnu bɛ kɛ f'a ka information divulguer mɔgɔw k'a sɔrɔ donc o baara ka ɲi kosɛbɛ. Mɔgɔ fɛn o fɛn minnu bɛ yen nɔ olu bɛɛ concentré don surtout patron minnu bɛ k'an former o bɛ ka concentration ba yɛrɛ de k'a la ka formation d'an ma donc a taabolo ka ɲi a ka ca parce que yɛlɛma caman de b'a la n'i y'a jateminɛ Mali dɔgɔtɔrɔso sinon dɔgɔtɔrɔba fanba bɛ Bamakɔ yan voilà n'i bɔra Bamakɔ donc dɔgɔtɔrɔ minnu jɔlen don i n'a fɔ minnu spécialisé don olu man ca Bamakɔ kɔfɛ alors an fɛn o fɛn minnu bɛ formation na an bɛ se ka taa laban dɔgɔtɔrɔso jamana Mali kɔnɔna na halisa an bɛ ka former chirurgie la mais nin côté in ye
fɛn wɛrɛ de ye min ka surun gynéco la kosɛbɛ. N'i taar'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ Bamakɔ ye, i kan ka se ka bɛɛ kɛ parce que i tɛna se ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ n'i dɛmɛ min y'a la spécialisé. O b'a to banabaatɔ bɛ se ka kisi fɛn caman ma. N'a sɔrɔ n'u bɛ se ka étendu mɔgɔ wɛrɛw la groupe wɛrɛw la min tɛ médecin dɔrɔn ye, genre sage-femme fɛnɛ ka se ka fara a kan parce que olu de bɛ baara fanba kɛ dɔgɔtɔrɔso surtout musow ka den jiginni ni fɛn caman na. Olu ka se ka solution ka sɔrɔ olu ka se ka don a la. Ne ka welewelekan ye o de ye. Voilà. Ne ka kumakan laban ye min ye, n bɛ dugawu de kɛ an ka se ka formation in laban parce que waati jan de don et puis a étalé don waati siɲɛ 2 de. A bɛ se ka kɛ an b'a la bi mais programme wɛrɛ bɛ se ka don a la prochaine étape la. An b'a la deli an ka se ka formation kɛ. Ne bɔra ka présentation min kɛ o ɲɛsilen don dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ u wasa don ba la, musow la, muso kɔnɔmaw. Mais comme ne ye denyɛrɛni dɔgɔtɔrɔ ye, donc ne nana de k'u hakili jigin k'a fɔ ko nafa foyi t'u ka baara la n'o y'a sɔrɔ u hakili tɛ denyɛrɛni na. Denyɛrɛni yɛrɛ dɔrɔn tɛ depuis den wolo kuma fo ka taa kɛ mɔgɔkɔrɔba ye. C'est vrai que u ka baara tɛ mais u k'u hakili to a la pour que minnu ka baara don u ka se k'olu bilasira den ninnu jateminɛni na ni jiginni kɛra ani den ninnu lajɛli la kɔfɛ. U ka baara kan ka ɲɛsin min ma o ye n y'a fɔ cogo min fɔlɔfɔlɔ u hakili ka to denw na parce que olu ka baara fanba ɲɛsilen don ba de ma. Mais ne nana a yirula de k'a fɔ ko nafa t'u ka baara la ni u ma den kɛnɛma di ba ani fa ani somɔgɔw bɛɛ ma. Donc fɔlɔ u fo u hakili k'o yɔrɔ ye fɔlɔ. Filanan an ka baara dɔw bɛ yen minnu ɲɛsilen don den ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ni jiginni kɛra. Donc o fɛn ninnu ye fɔlɔ u k'u hakili to a la nɛnɛ kana den minɛ. Nɛnɛ kana den minɛ. U k'u hakili to a la ka ba dɛmɛ ka sin di den ma depuis jiginniso la pour que sin di ka nɔgɔya ba ma, a ka nɔgɔya den ma, nafa ka kɛ den kan. Après u k'u hakili to a la k'a ɲɛfɔ ba ɲɛna ko ni den bɔra a ka lajɛli tɔ kan ka kɛ yɔrɔ min, fɛn minnu baara tɔ bɛna kɛ cogo min ka ba bilasira o bɛɛ la k'a ɲɛfɔ ɲɛna yan'a ka taa. U wasa don baw la u k'u hakili to den fɛnɛ na. Jiginniso caman na ni jiginni kɛra dɔrɔn den bɛ ta ka di somɔgɔw ma kɛnɛma fiɲɛ na fɛn bɛɛ la. Den bɛ ka sin min wa den tɛ sin min parce que ba b'u bolo so kɔnɔ. Kɔfɛ est ce que ba ye kelen k'a yɛrɛ sɔrɔ yanni ba ka taa so est ce que dɔgɔtɔrɔw y'a jateminɛ kosɛbɛ k'a lajɛ ni ba bɛ se sinji cogo la parce que sinji filɛ nin ye a b'an kɔnɔ ko fɛn de don min ka nɔgɔn bɛɛ ma, a ma nɔgɔn bɛɛ ma. Donc f'an ka dɔn k'a fɔ ko ba bɛ k'a kɛ ka ɲɛ ko den fana bɛ ka sin sɔrɔ a fɛrɛ ma k'a sɔrɔ a degunnen tɛ. Donc dɔgɔtɔrɔw vraiment an ka hakili to o yɔrɔ ninnu na k'a fɔ ko denyɛrɛni saya ka ca parce que an hakili tɛ denw na kosɛbɛ. Voilà. Maintenant min ye denbaw ni denfaw ni an somɔgɔw bɛɛ ye k'a fɔ ko denyɛrɛni bilenman ale de bɛ kɛ den kɔrɔbalen ye, ale de bɛ tila ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye min bɛ a bangebagaw nafa, min bɛ tila ka dukɔnɔden bɛɛ nafa, min bɛ tila ka jamana nafa. Donc a denyɛrɛni kɛnɛ a kan ka daminɛ, baara bɛɛ kan ka daminɛ o de ma da la ka fɛn bɛɛ ɲɛsin o ma pour que kana au départ o fɛngɛ fɔlɔ a ka adamadenya kɔnɔ n'o o sinsira ka ɲɛ a ka ca ala fɛ a tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ. Donc vraiment an ka hakili to denyɛrɛniw na parce que an ka société kɔnɔ denyɛrɛni bana, denyɛrɛni saya m'a fɔ a tɛ mɔgɔw tɔɔrɔ mais a tɛ komi ni mɔgɔkɔrɔba banna ou bien ni voilà denkɔrɔbalen banna alors que denyɛrɛni ale de y'a daminɛ bɛɛ ye. Ne kɔni ka kumakan laban ye an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma, dɔgɔtɔrɔw ni denbaw ni denfaw ni bɛɛ pour que vraiment an ka dɔ bɔ denyɛrɛni saya la ani voilà denyɛrɛni saya surtout. Maintenant n'o o kɛra dɔ bɛ bɔ den kɔrɔbalenw fana ta la. 30 minutes là. Voilà. C'est ça là qu'il faut
démonter. Mamadou, Élisée, et ceux qui ont répondu comme eux, parce qu'il y en a beaucoup, il faut déconstruire, hein, c'est votre formation de vous occuper de la mère, mais se dire que du bébé aussi, sinon votre formation n'a pas de sens. C'est très bien qu'on ait commencé par eux. Vous avez vu que hein, les habitudes ont la vie dure. Hein? Voilà, la sage-femme périnée, tant, le bébé là. Maintenant, il faut bien relire Mamadou et Élisée. Vous avez compris? On a dit que elle, son rôle, ça va être d'accueillir le bébé. Et vous, vous êtes là pour lui apprendre à accueillir le bébé, lui montrer, lui dire ce qu'il y a à faire, lui montrer les gestes à faire. Et cela suppose que dans votre tête, vous-même, vous pensez au bébé et ensuite, vous savez ce qu'il faut faire pour le bébé. Leur réponse seulement suffit. Hein? Ok. Donc, qu'est-ce que vous allez faire? Et allez-y bien réfléchir au cas clinique là. On m'a dit que vos évaluations c'est lundi. C'est lundi? D'accord, voici votre évaluation. On va donner les réponses. Vous allez trouver les réponses dans tout ce que j'ai déjà dit et que je vais peut-être dire après. Vous-même, vous allez construire les réponses. C'est bon? Ok. Donc, que dites-vous à Kadi? Et que faites-vous? 1 minute. Si vous me parlez de la mer encore, je vais vous faire sortir par où est la fenêtre ici? An balakaw nu wala an cher nu ani an musu nu garsiga nu ala garsiga duma donc kona garsiga par exemple la grossesse est un peu kona jume do par exemple ale bon il y aura un peu de français hein. Voilà, depuis qu'ils ont tombé enceinte donc la prise en charge jusqu'à l'accouchement. Bon accouchement est au bas faut bon kan muso vitina muso para quelques heures là. Certainement dans les temps là ça posait beaucoup de problèmes. Maintenant avec sans avènement là fin d'hora quoi, mais avec la formation aussi ça va beaucoup renforcer. La formation c'est quoi? Puisque comment digni prise en charge pour que wa kisi danger ma ou d'enfant kisi danger ma nous en a au canal la kama. Vraiment formation en avait on sait que fort avant. Puis c'est tellement capital là. J'espère qu'à la fin de cette formation voilà, on peut vraiment la population de Gao, en particulier et du Mali en général, vont pouvoir vraiment bénéficier de cette nouvelle connaissance. Bon, je pense que je peux m'arrêter ici s'il n'y a pas d'autres soucis. Bon, on est comme à la est que jusqu'à présent, on va continuer. Puisque le pays a besoin de ça. Il y a beaucoup de jeunes médecins qui sont dans au Mali et à l'intérieur du Mali aussi. On besoin de ces de formation. Vraiment. Donc moi je les encourage, eux et les partenaires aussi. Parce que concerné pour améliorer la prise en charge ka fen caman bɔ kɔlɔlɔ minnu b'u sɔrɔ tin kɔnɔna na ani kɔnɔmaya kɔnɔna na ka se k'o bali. C'est des initiatives comme ça, je crois que Mali mago bɛ nin fɛn sugu ninnu de la ka agents formés de façon continuelle pour bila terrain kan parce que il faut savoir que en santé c'est très limité. Santé limité le nom de cette sorte que fɛn bɛ centré le nom Bamako kan. Il faut sortir dans les maternités ruraux pour comprendre certaines choses. Bon, en kɔni nakun y'o ye. A mana connaissance minnu acquérir ka se ka sa ka taa n ka personnel former pour que impact yɛrɛ ka se ka ye sur le terrain dɔ ka bɔ musow ka la densaya ni basaya la kɔnɔmaya kɔnɔna na. Voilà, c'est l'objectif. Moi je crois que a bɛ na yɛlɛma caman don a la déjà parce que fɛn caman b'a la an kun bɛ minnu dɔn mais an kun t'o importance dɔn. Maintenant avec la formation an y'o dɔn on va essayer de mettre l'accent sur ces choses là. Pour que ka se ka améliorer, condition ka se ka améliorer kosɛbɛ. Nos plus hautes autorités
Mali santé bi cogo min na sisan bon je crois que secteur bɛɛ de don mais généralement santé Mali système de santé yɛlɛmaba kan ka don a la amélioration kan ka don a la wari kan ka injecter a la de faire des formations de ce genre continue mɔgɔ caman kan ka santé kɔnɔna na ka recrutement caman kɛ parce que n y'a f'i ɲɛna cogo min na mɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ yan olu ta réalité ye nous qui sommes dans les zones reculées on voit il y a des manques de personnel accrus qui sont dans ces zones là à commencer par vous aw minnu bɛ yan ka foli lase jamana ɲɛmɔgɔw ma ani an ka professeurs k'u fo ni hakilina bɔra olu minnu na pour que ka nin fɛn in dayɛlɛ a ka anw nafa fɔlɔ o kɔfɛ ka se ka banabagatɔw nafa ka maliyɛn bɛ nafa. Alhamdulillah an bɛ barika da Ala ye Ala min ye chance d'anw ma bi an ka kɛ yan nɔ ka na ni formation in participer parce que nin ye chance ba de ye an bɛ Ala deli a ka ɲɔgɔn nɔgɔya an ɲɔgɔn dɔgɔtɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ye pour que prise en charge bɛ se ka ɲa Mali fan 14 kɔnɔ cogoya min na ni Mali bɛ se ka norme internationale respecter. O kɔfɛ an bɛ foli belebeleba di an karamɔgɔw ma n'o y'an ka professeurs ye olu minnu temps t'u bolo u ɲɛ gannen don nka diɲɛ don o don u b'u seko la ko pour que ka anw denmisɛnninw former ko anw minnu ye siniɲɛsigi ye Mali dɔgɔtɔrɔya canal la anw ka se ka kunna wolo olu kunna wolo ka tila tuguni ka tɛmɛ niveau la olu yɛrɛ ma se niveau min na temps t'u bolo u sɛgɛnnen don mais u b'u seko bɛɛ la pour que jamana kɛnɛya ko bɛ se ka sabati cogoya min na u ka o waleya in jamanajɔ waleya dɔ don parce que jamanajɔ waleya dɔ don cogo di ni ko jamana i ko muso ani den n'i y'a mɛn jamanaden ɲuman jamanaden ɲumanw ko don jamanaden ɲuman tɛ sɔrɔ cogo si la fo den ɲuman kɔ den ka jamanaden ɲumanya a bɛ sabati depuis kɔnɔbara la a bɛ sabati jiginniyɔrɔ la a bɛ sabati a ka lamɔliyɔrɔ la n'i ko den ɲuman il faut que i ka ba ɲuman de surveiller k'a lajɛ est-ce que ba in kɔnɔbara min b'a la a n'a ka kan wa kɔnɔbara in kɔfɛ ale yɛrɛ bɛna kɛ cogo di wa a bɛna den mun di est-ce que den bɛ kɛ jamana jɔla ye a bɛ kɛ jamana nafala ye parce que an ka statistiques y'a jira k'a fɔ bɛɛ bɛnnen don a kan hali farafinw dɔgɔtɔrɔw bɛnnen don a kan k'a fɔ ko den mun sɛgɛnna kɔnɔbara la ani min ma sɛgɛn kɔnɔbara la u ka lamɔ tɛ kelen ye u ka faamuyali tɛ kelen ye hali n'u donna kalan na u ka faamuyali cogo tɛ kelen ye. Donc n'i ko k'i ka siniɲɛsigi ɲɛsigi il faut que i ka den ɲumanw de dilan o den ɲuman dilanni a bɛ daminɛ depuis bi an filɛ yɔrɔ min na sisan nɔ donc u ka olu bɛ ka anw formeli min kɛ donc a bɛ na impacter niveau bɛɛ kan Mali fan bɛɛ parce que aw yɛrɛ y'a ye Mali région bɛɛ mɔgɔ bɛ yan nɔ ka taa Kayes ka to ka taa bila Kidali la fan bɛɛ mɔgɔ bɛ yan nɔ donc information kura minnu bɛ yen dɔgɔtɔrɔya a ɲɛdɔnnen don nka diɲɛ don o don ɲɛdɔn kura bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔya la ka fara kan an kalannen don déjà mais kalan ti ban diɲɛ don o don an bɛ dɔ fara a kan pour que diɲɛ sariya bonda mɔgɔbaw an n'olu bɛɛ ka kɛwalew bɛɛ ka kɛ kelen n'Ala sɔnna a ma an dalen b'a la ka fɔ nin kɔfɛ n'Ala sɔnna a ma ɲinan thème ye min ye n'o ye jelibɔ ye a yiralen don ka fɔ jelibɔ jiginniyɔrɔ la o de bɛ kɛ musow ka tanyali sababu fɔlɔfɔlɔ ye an b'a ɲini Ala fɛ an ka se ka kɛ o kɛlɛkɛcɛbaw ye ani o kɛlɛkɛmusobaw ye jelibɔ yɛrɛ kana i bɛ ye Mali kɔnɔ tuguni ko jiginni kɔfɛ n'a k'a fɔ a ka ban pepepewu f'a ka kɛ souvenir ye an b'o ɲini Ala fɛ merci beaucoup an b'an ka jamana fo an b'an karamɔgɔw fo an yɛrɛ participants an bɛ courage ni faamuyaliko ɲuman ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an baraji. médecin général si bɛ se ka dɔgɔtɔrɔya baaraw bɛɛ kɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an faralen don ɲɔgɔn kan formation min na o baselen bɛ muso kɔnɔma ani jiginni ko de kan waati caman kɔnɔma tin mana daminɛ mɔgɔ t'a dɔn a bɛ se ka laban min na donc waati caman a dɔw la opération ko bɛ se ka y'a la den kura ni fana ka entretien ɲɛnabagaw caman bɛ yen n'o ka baaraw ɲɛ yira kɔrɔlen an tun bɛ se a kɛcogo ɲuman na mais sisan an bɛ k'an ka dɔnniya jɛya ni formation kɔrɔ ye. formation in kɔfɛ a bɛ na ni yɛlɛma jumɛn ni aw ka baara la. bon formation kɔfɛ a bɛ na ni yɛlɛma caman ye parce que jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko jiginni senfɛ muso minnu bɛ to musoko kɛlɛ la a hakɛya ka ca bon yɔrɔ bɛ yen parce que Mali ka bon. spécialiste bɛ yan dugu kɔnɔ an bɛ yan Bamakɔ spécialiste caman bɛ yan mais
Gawokaw b'a la Tombouctou b'a la Ansongokaw b'a la donc o yɔrɔ ni capital ka jan kosɛbɛ donc yen mɔgɔw caman bɛ yan n'o bɛ formation nin kɔfɛ yɛlɛma caman bɛ se ka don baara taabolo la pour que dɔ bɛ se ka bɔ an ka muso hakɛya minnu bɛ to musoko kɛlɛ la dɔ bɛ se ka bɔ o nombre la cogo min na ani fana den minnu jiginni waati gɛlɛyaw fɛ den minnu bɛ na kɔlɔlɔ sɔrɔ jiginni ko kɔnɔna na dɔ fana bɛ se ka bɔ o la bon welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ ni banabagatɔw ma k'a ye yanni ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye i ye société mɔgɔ dɔ de ye fɔlɔ donc ni banabagatɔ nana dɔgɔtɔrɔso la i kan k'o dɛmɛ i b'i yɛrɛ bila banabagatɔ place la dɔrɔn i b'a faamuya donc banabagatɔ fana n'u taara dɔgɔtɔrɔso la o k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ dɔ bɛ yen n'i y'a ye i bɔra so ka taa dɔgɔtɔrɔso la i b'a dɔn so kɔnɔna tɛ se ka ɲɛnabɔ donc n'i sera dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔ ko k'i k'a kɛ kɛcogo min na i kan k'a kɛ ten de parce que an b'a ye jateminɛw na banabagatɔ dɔw bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ k'u ka ko dɔ kɛ o bɛ ban ma dɔw bɛ fɛ ka t'u ka sariya imposer dɔgɔtɔrɔ kan dɔgɔtɔrɔso la donc n'i dun bɔra ni problème ye so kɔnɔ ka ban ka taa dɔgɔtɔrɔso la jateminɛw y'a jira k'a fɔ i yɛrɛ y'a dɔn i yɛrɛ ye k'a fɔ n'i tora so kɔnɔ a tɛna na ɲɛnabɔ donc n'i taara a baara ɲɛdɔnbagaw fɛ n'u ko k'i k'a kɛ kɛcogo min na i bɛ baara nɔgɔya u bolo donc n'o kɛra dɔrɔn bɛɛ ka laɲini bɛ sabati bon n ka kumakan n bɛ n ka professeur fo n'o ye kɔrɔkɛdenya ni formation ni coordinateur n'o ye professeur Ibrahim Tekete bon ani professeur Alassane Traoré ka taa se professeur Youssouf Traoré ma n'o ye Mali Gabriel Touré gynéco chef de service ye n bɛ n ka maître bɛɛ fo bon n tɛ se ka n ye foli kɛ n kan ka n ka faculté doyen fana fo n'o ye Sila ye. Alhamdulillah n bɛ foli lase lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ ka foli lase Sherifula télé mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma n'an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen formation yɛrɛ ye formation ɲuman ye parce que nouvelle dilen an ma k'a fɔ ko formation bɛna kɛ n ye ɲininkali ni fɛnw kɛ a kan n taara sɔrɔ k'a fɔ baara o baara bɛ yen k'i b'a kɛ diɲɛ don o don i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la majɛ bɛ i ka baara dɔw jɛ ni baara fana bilala k'a fɔ k'e taabolo ye nin ye don o don bolo ni kelen kuma dɔw la fo yɛlɛma ni fɛn dɔw ka don a la donc o hukumu kɔnɔna de la formation ko kuma fɔra ne ye min kɛ komi anw ka baara ye muso peseli muso jigin ninnu ye donc ne y'a kanu ka na ye formation in na mais alhamdulillah depuis formation in tile fɔlɔ n'a filanan n ka laɲiniw n ka attentes bɛɛ combler la parce que n ko n bɛ fɛn o fɛn kan ka laɲini n y'o bɛɛ sɔrɔ formation in kɔnɔ n y'a ye k'a fɔ fɛn min don fɛn dafalen don an n'an karamɔgɔw bi yan an dɔgɔtɔrɔ damaw bi yan an ye fɛn kuraw sɔrɔ minnu bɛ se k'an dɛmɛ an ka baara taabolo la an ni ɲɔgɔn cɛ degun ni tɔɔrɔ minnu bɛ an kan an y'olu discuter an ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ ka ɲɔgɔn bilasira fɛn caman na formation yɛrɛ base ye jumɛn ye f'an k'o fɔ mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ o la o ye pour que ka jiginni kɔlɔlɔw dɔgɔya n bɛ segin k'a fɔ ye ka jiginni kɔlɔlɔw dɔgɔya a kɔlɔlɔ yɛrɛ belebeleba ye jumɛn ye soit ka bɔnɛ den na soit ka bɔnɛ ba la donc an b'a fɛ bi na ni nin formation in sera ka kɛ ɲɛtaa fɛn ye bɛɛ ka se ka don a la maa maa bɛ jiginni ni jiginni yɔrɔw la o bɛɛ ka se ka nin formation in bénéficier pour que an fana bɛ se ka kɛ comme jamana dɔw maa minnu fɛ yen ni jiginni tɛ fɛn lase den ma fo ka se den ba ma fo an ka k'olu jamana dɔw ye bon baara taabolo bɛ yɛlɛma baara taabolo bɛ yɛlɛma an bɛ ka fɛn caman sɔrɔ fɛn in kɔnɔna na o ye an yɛrɛ kun danganiyalen don a kan k'a fɔ ko baara dɔw bɛ yen ko olu ye taabolo ɲumanw ye an y'a ye k'a fɔ fili b'olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔlɔ dɔ b'olu bɛɛ lajɛlen na donc baara taabolo bɛna yɛlɛma kosɛbɛ anw minnu formera yan anw fana bɛ kɛ ciden ye ka se an ka sage-femme minnu bɛ yan n'an ka obstétricienne minnu bɛ yen an bɛ taa an n'u bɛ jɛ ka sigi ka fɔ ka baro kɛ k'a ye anw bɛ taabolo min na a dɔw bɛ yen tɛ taabolo dafalen ye a dɔw tɛ taabolo tilennenbaw ye donc an k'olu bila an ka taabolo ɲuman ta pour que halisa an bɛ se ka denbaw magɛn ka denw magɛn welewelekan bɛ mɛn ne bolo o ye d'abord ka a lase an ka jamana kɛnɛyaso minisiriso mɔgɔw ma nin formation in ye formation ba ye o kan ka nin don ba la k'a jate minɛ an ka dɔgɔtɔrɔso bɛ yen ko jiginni ni fɛn bɛɛ k'a la ko dɔgɔtɔrɔ bɛɛ a la k'o bila ka na nin formation in kɛ k'u dɛmɛ u ka se ka nin formation in bénéficier jamana in ka bon jamana in
dugu mabɔlen don ɲɔgɔn na donc ka essayer ka nin formation in don ba la ni ka kɛnɛyasow sigi kɛnɛyaso minnu na ni dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka muso kɔnɔmaw dɛmɛ prise en charge chirurgicale la a m'a fɔ min ma k'u dɛmɛ opération so siraw ni fɛnw na k'a sɔrɔ a bɛɛ ma kɛ ni évacuation ye n'an b'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ma ko PACO k'o dɔgɔtɔrɔso dɔw ɲɛnɛmaya k'o sigi yɔrɔ éloigné na pour que i kɛra Bamakɔ yan i ka se ka nin formation in tɔnɔ sɔrɔ i kɛra yɔrɔ wɛrɛ i ka se ka nin formation in tɔnɔ sɔrɔ kumakan laban bɛ foli kɛ halisa Sherifila TV mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ k'an lamɛn n ka foli bɛ se o bɛɛ lajɛlen ma n bɛ foli kɛ surtout an ka maîtres ye an ka karamɔgɔw ye minnu bɛ ka an former minnu bɛ an dɛmɛ nin formation in fɛn na an ka foli bɛ se o bɛɛ lajɛlen ma et encore une fois ka ɲini ɲɛmaayasow fɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka se ka dɛmɛ kɛ pour que nin formation in ka se ka don ba la bɛɛ ka se k'a bénéficier ni bɛ dɔgɔtɔrɔso la jiginni bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso min na. muso ɲuman ka bɔ denw ɲuman ka bɔ o de ye formation in nafaba fɔlɔ ye. bon formation in taabolo a ka ɲi parce que ɲɛmɔgɔ minnu b'a la n'olu y'an karamɔgɔw ye ani dɛmɛbaga minnu ye an dɛmɛ ka formation in kɛ vraiment an bɛ foli k'u bɛɛ ye. bon formation in kɔfɛ a bɛna ɲɛda kura min di yɛlɛma bɛna don baaraw taabolo la parce que muso kɛlɛ n'o sera ka dɔgɔya jamana kɔnɔ o ɲɛda kuraba ye o de ye formation in bakuruba yɛrɛ ye. bon welewele min bɛ ne fɛ ka se kɛnɛya tigiw ma nin formation in bɛɛ ka kan ka nin formation in kɛ an minnu y'a formation kɛ fana anw fana ye kalanbagaw de ye sisan n'an bɛ taa an tɔw kalan minnu ma a formation kɛ. bon ne ka kumakan laban ne bɛ foli kɛ bɛɛ ye ka Sherifula TV mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo o ni karamɔgɔ minnu bɛ k'an kalan k'olu bɛɛ lajɛlen fo. présentation in bɛ kɛ joli bɛ kɛ mɔgɔw la n'u joli bɔnna joli bɛ k'u la cogoya min na ani kɔlɔlɔ min bɛ se ka bɔ a la ne ka présentation bolila o fɛn filaw de kan joli kɛcogo ani kɔlɔlɔ min bɛ kɛ bɔ joli kɛli la ne ka présentation taara o ko fila de kan. bon ɲɛfɔli kɛ parce que n'i ye ɲɛfɔli min bɛ se ka kɛ o la mɔgɔw bɛ se ka min faamuya a b'a dɔn k'a fɔ kɔnɔmaya sira fɛ ani jiginni sira fɛ basibɔn bɛ se ka na o kɔnɔna na ni basibɔn nana o kɔnɔna na ni joli bɔta cayara fo ka dɛmɛ don muso ma o dɛmɛ bɛ don o ma n'o baara bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ baarakɛla suguya caman de bɛ na o kɔnɔna na a dɔ ye dɔgɔtɔrɔ min ka baara ye musow yɛrɛ la kɔlɔsili ye n'o ye gynécologue obstétricien ye n'o bɔra yen anw ka baara fana bɛ se ka na a kɔnɔna na parce que ni joli bɔta cayara baara dɔw kan ka k'a la n'a bɛ fɔ a ma ko réanimation anw b'o baara de kɛ o baara kɔnɔna na anw de b'a lajɛ joli min kan ka k'a la a dɔw la parce que ni joli bɔnta cayara tension o bɛ jigin ni tension jiginna anw de bɛ fɛɛrɛw tigɛ tension bɛ se ka yɛlɛ cogo min na donc o y'anw ka baara ye a kɔnɔna na ka caya. bon ni anw bɔra yen gynécologue bɔra yen anw bɔra yen i b'a dɔn analyse kɛlaw fana olu fangaba de b'a la parce que pour que k'a dɔn ni joli hakɛ ni joli siya de ka kan fo analyse ka kɛ k'a dɔn a ye joli bɔn parce que joli qualitéw bɛ yen donc ni joli bɔnta cayara a bɛ se ka kɛ qualité dɔw bɛ yen fɛn ma olu sɔrɔ mais qualité wɛrɛw bɛ yen fɛn y'o sɔrɔ mais laboratoire de b'a yira an na k'a fɔ a ye joli bɔn mais ni joli qualité in de tɛ yen a la donc a ye fɛɛrɛ tigɛ ka nin ɲini k'o k'a la o ye laboratoire ka baara ye. bon o bɛɛ bɔlen kɔ yen joli kɛ mɔgɔ la bi bi in na a bɛ kɛ ni sécurité caman ye lakanali n'o bɛ fɔ ma lakanali donc joli kɛ mɔgɔ la fo a ka lakana fana de parce que n'i ye joli kɛ mɔgɔ la cogo o cogo kɔlɔlɔw bɛ se ka y'a la mais pour que k'o kɔlɔlɔw bɔ a la f'an ka fɛɛrɛw tigɛ ka lakanali sira bɛɛ bato ka sɔrɔ ka joli kɛ mɔgɔ la. bon an ka baara kɔnɔna na ni ko ko gɛlɛya b'a la gɛlɛya tɛ
a la fo ka taa se basi k'a fɔ min bɛ se ka basi lase banabagatɔw ma mais diɲɛ baara fɛn fɛn a gɛlɛyaw b'a la gɛlɛya min bɛ an ni banabagatɔ somɔgɔw cɛ bon faamuyabaliya dɔw bɛ se ka na parce que an bɛ mɔgɔw ta k'u to daluya minnu na i bɛ taa sɔrɔ somɔgɔw kɔnɔna gannen don u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na ko b'a la kuma dɔw bɛ yen n'i ma se ka a ɲɛf'u ye ka ɲa a bɛ se ka kɛ degun y'u ma o gɛlɛyaw de b'an kan kan min bɛ n bolo ka di ka fɔ mɔgɔw ye o yɔrɔ la ni kɔnɔna ganna i nana n'i ka banabagatɔ ye n'e kɔni sera dɔgɔtɔrɔso la n'i sera anw ma n'a ye i ka to anw kɔ a bɛ ɲa cogo o cogo an b'o f'i ye an bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ an b'o f'i ye pour que i ka banabagatɔ bɛ se ka kisi cogo min na voilà ne ka kumakan laban min bɛ n bolo sisan o kɔni ye ka fɔ an bɛ nin baara min na sisan mɔgɔw ka an faamuya a kɔnɔ parce que gɛlɛyaw b'a kɔnɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen mun bɛ anw yɛrɛ kan banabagatɔw ɲɛ tɛ min na donc an yɛrɛ taabolo fana na u bɛ se ka jateminɛ caman kɛ an ka taabolo la u ka hakɛto kɛ parce que an bɛ baara min na gɛlɛyaw b'a la gɛlɛyaw b'an yɛrɛ kan gɛlɛya bɛ hali joli yɛrɛ sɔrɔ cogo sira la bɛɛ b'a la mais u ka to an kɔ ne kɔni bɛ wele kan de di mɔgɔw ma an ka gɛlɛya bɛ se ka kɛ mun ye o ye joli yɛrɛ sɔrɔli tuma dɔw la o gɛlɛya bɛ anw kan o ye kelen ye filanan gɛlɛya dɔ fana bɛ an kan komi n y'a f'i ye cogo min na dɔgɔtɔrɔ baarakɛla sugu caman bɛ na a sugu la pour que k'a baara kɛ o ye anw ye lasunɔgɔkɛlaw ni lakununikɛlaw gynécologue laboratoire mɔgɔw fana b'a la hali pédiatriw fana b'a la bon o ye gɛlɛya dɔ ye parce que n'i ko k'i bɛ nin jama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya bɛ se ka y'a la o ye anw yɛrɛ fana ka gɛlɛya dɔ ye